An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o waati selen ye. An bɛ kunnafoniw datigɛ ni Ameriki jamana o jamanatigisigi kalata ye min tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye nka ɲininkali tɔ min tɔnnen don waliya camanw kan min bɛ tali kɛ kalatalaw ka hakɛ kan musow ka kɔnɔtiɲɛko dunanw ka sen doni n'u ka doni ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔna la fo ka se sɔrɔ yiriwali ko ma. O nɔgɔnin fɛ bi VOA Banbara tɔgɔla George Atino ale ye wulikajɔ kɛ ka taa kalata yɔrɔ dɔw la an bɛna kuma di a ma ni waati in na maa minnu ni olu bi kɔn ka kalata olu caman de ye kalata daminɛ ni waati in na George Inula ni waati ninnu na Inula Mariam an ka foli bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye a k'a dɔn k'a fɔ ko an filɛ nin ye Greenleaf kalata recreation center la yen kalata kɔni bɛ senna ni waati yɛrɛ la wa a k'a dɔn k'a fɔ ko ni kalata bon o dayɛlɛla nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wa a bɛ to senna kɔni fo wulafɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 waati a ka dɔn k'a fɔ ko yan kɔni sen bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la yɔrɔ 9 la minnu ɲɛna tɔmɔna waasa mɔgɔw ka se ka na kɔn ka kalata kɔni kɛ yan Washington DC wa i k'a dɔn o kɔn ka kalata o mu daminɛna octobre kalo tile 28 o bɛ to senna fo novembre kalo tile 3 ni o bɛ bɛn karidon nata yɛrɛ ma an kɔrɔ mɔgɔw minnu kɔni nana kalata yan ni olu dɔw sera ka kuma cɛ dɔ ale ko kun t'a la ale ka to so ka kalata don kɛrɛnkɛrɛnni yɛrɛ ma kɔnɔ sabula ale kɔni ale lujuratɔ ye wa ale nana kɔn ka kalata a ka fɔ la o bɛ a to a kalata don yɛrɛ kɔni ni o bɛ bɛn novembre kalo tile 5 ma ale tɛna i jɔ jama cɛla waasa ka se ka a kalata dɔw kɔni olu y'u ka kalata sɛbɛn kɔni ci bataki de fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la wa Mariam a k'a dɔn k'a fɔ ko o kalata sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la k'u lakanako ɲuman fo kalata don yɛrɛ n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 5 ma o la u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka o kalata sɛbɛn kɔni ko olu jate. George Atino ni kunɲɔgɔn laban in na kalata cɛbɔw olu ye u ka kunnafoni di labanw kɛ min bɛ wele ko campagne jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ta kɛra karidon fɛn min ye Kamala Harris ye o ta tɛmɛna kunun kunnafoni laban jumɛnw bɛ o koɲɛ kɔnɔ Jati Mariam i k'a dɔn k'a fɔ ko an filɛ nin ye dɔgɔkun laban de la yanni jamana ɲɛma kalata cɛ mun bolo dalen don États-Unis yan wa ni ɲɛnajɛ laban minnu kɔni kɛra ni fanga ɲinina filaw fɛ o kɔni sen fɛ u kanubaw ɲɛkɔrɔ u ye jalakilikan kɔni bin ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Donald Trump ale ta kɛra karidon tɛmɛnen wa o kɛra New York Madison Square Garden na yen kɔni maa 20,000 ani kɔ ɲɔgɔn olu de tun bɛ kɛnɛ kan wa o jamaw ɲɛna républicains ka cɛbɔ ale kɔni y'i kanbɔ kɛrɛnkɛrɛn la sɔrɔ ani tungarakɛw kunkanko de kan fan wɛrɛ fɛ Kamala Harris ale ta kɔni o kɛra Washington ellipse la wa o kɛra yɛrɛ yɔrɔ la mun kɔni ni Maison Blanche ni o États-Unis jamana ɲɛmaayaso ye o man jan kosɛbɛ ale fana kanubaw ba yirikaw kɔni ɲɛna ale y'i kanbɔ kɛrɛnkɛrɛn la sɔrɔko kan wa a kumana fana k'ale bɛ fɛɛrɛ tigɛ waasa ka bɛn sinsin États-Unis jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka dɔn ni kalata mun kɔni bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 5 ma o kɔni a koronnen don kosɛbɛ sabula danfara mun bɛ kalatalaw kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ kalata ko ta fan fɛ o kɔni koronnen de kosɛbɛ Mariam. George Atino an ka foli b'i ye